Cɛya tɛ kuma ye, cɛya ye kɛwale de ye dugukolo sanfɛ, wa Faruku nɔ yera ni sira suguya bɛɛ lajɛlen ye, sira minnu ni danfɛn tɛ maa fɛ dugukolo sanfɛ minnu bɛ se k'a fɔ ka se a dan na. Cɛ min ye Mahamadul Mustafa tiɲɛ ta, jogo, danbe, hɔrɔnya ani kɛwale kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, o de ye Elhaji Seku Umaru Seyidu Kulibali ye. O de kosɔn, bɔnna minnu fana b'a la ka bɔ Faruku la, olu b'a la ka Faruku tiɲɛ ta, n'a ka tiɲɛ fɔ, a ka wulikajɔ, a ka cɛsiri, a n'a ka Ala ɲɛsiranya ye. Samedi uti kalo tile 27, Muharam kalo tile 29, Mohamed Seku Umaru Kulibali, Bawumukɔnɛ mɔden ani Ba Seyidu mɔden, Faruku denkɛ ni o ye Seku Ncinin ye, a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnɛmaya Lasa lakɔlisoba kuru kɔnɔna la, Bamako sigida 4 na yen do. Wajulu kɛnɛ min ni a sigira pour ka se ka kɛ hakililajigi ani bilasirali sigida maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Nɛgɛ kaɲa 22 sanga 30, Mohamed Seku Umaru Kulibali n'a ka délégation donna kɛnɛ kɔnɔ. O bisimilalen kɔfɛ ni bonya ani karama ye, ani diinɛ ɲɛmaw ka kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔfɛ, Bawumukɔnɛ mɔden ni Ba Seyidu mɔden a ye kuma ta. Mohamed ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la, a ye Ikumadini Islamiya jɛdenw wele ka na cɛsiri ma. Sabu ni Faruku ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ ye bi, diinɛ in b'a la ka faamu Ala ka jɔnw fɛ. O kɔfɛ dakuruɲɛ 2 dɔrɔn a ye silamɛya ɲɛfɔ silamɛw ye, wa bɛɛ lajɛlen ye i t'a tɔmɔtɔ sɔrɔ a la. Basiru, koko sigira barika sanfɛ, koko sigira ni barikɛ, fosi tɛ se ka wuli. Allahu Akbar, a tɛ wuli abada, a tɛ wuli abada. An ye kafiri de, ni kɔni ka ko sigi ni barikɛ, fosi tɛ se ka wuli. Allahu Akbar, e ma ye fɔlɔ ni bamanandenw tun bɛ taa kɛlɛ la, a ye Mohamed lamɛn, u baw tun bɛ mun f'u ye, u baw tun bɛ barika de yira u baw tun b'u ka tafe bolo fara, ka yirali kɛ Ala la, ni kama u ye, ni tafe bolo a bɛ tɛ kɛlɛ kɔnɔ, an ne mugu kɛra sankisɛ, an ne kisɛ kɛra sankisɛ, a kisi bɛ na a ma, o la barika ye tiɲɛ. Barika ye maa ma labɔ, Basiru juguya tɛ se i la, maa ma y'a ka ko sigi barika la, juguya tɛ se i la, n'i ka ko kɔni sigira barika la, juguya fosi tɛ se ka wuli abada. O la a ye nin faamuya ka dɔntaw kan. Dɔnni yɛrɛ, dɔnni ka nafa kɛ, dɔnni ka bonya, ka kundama sɔrɔ, barika de b'a kɛ. O la ne bɛ to k'a fɔ, kalan caman tɛ abada. I kana togo cogo, hali n'i bɛ tɔgɔma, ni Fatiha bɛ sɛbɛn i nɔfɛ, n'i tisora, kuranɛ bɛ bɔ, n'i sɔgɔsɔgɔra, hadisa bɛ bɔ, n'i sunɔgɔra, i gɔrɔtɔkan, figu bɛ bɔ. I ka dɔnni bonyana ka se o niveau ma togo cogo, ni barika t'a la, a tɛ nafa ɲɛ. Mais maa min ka dɔnni bɛnna bi ma, e ye bi dɔrɔn de dɔn, n'i y'o ni barika minɛ, i bɛ cɛw kamana gan ni o ye, n'i y'o ni barika minɛ, cɛw b'i filɛ sanfɛ, u t'i abada. An fa a donna 6e année de la, 6e année, 6e année a donna o de la. Mais bi cɛw bɛ yen min ye doctorat sɔrɔ, mais bonya min b'a a kan, dɔnni min b'a la, sɛbɛn min b'a la, dɔwɛrɛ min b'a la, o t'o ɲɔgɔnna la. Mun y'a kɛ? A donna 6e année la, a ye dɔnni min sɔrɔ o la, a n'a ni barika de minɛ, a sigira a ni barika de kan, o de y'a to dɔnni bonyana fo ka na se nin kundama la. N'i y'a ye maa caman b'a bila kɔnɔ, kɛ doctoratbaw de kɛ, a ye professeur de kɛ, o ni dɔnni de b'a la, k'a sɔrɔ abada Basiru o tɛ. N'i y'a ka kanda tile lamɛn, a ka ɲininkali jaabi, n'i y'a lamɛn, i b'i kale de k'a fɔ ko nin kalila arabu jamana la, i b'i kale de k'a fɔ ko non doctorat bɛ nin bolo, professeur do, i b'i kale k'o fɔ. Mais k'a sɔrɔ a donna 6e année de la, mais mun y'a bonya ta? Barika. O la ko sigira ni barika ye, a bɛ kɔrɔ ta, wa a bɛ yiriwa, a bɛ bonya, juguya foyi tɛ se a la. Denkɛni, i ka bila ɲɛfɛ, i ka kɛ ka cɛw dan, juguya bɛɛ ka dɛsɛ i la, dabali ka dɛsɛ i la, kɔrɔtɛ ka dɛsɛ i la, fɛn bɛɛ ka dɛsɛ i la, barika de don. I bɛɛ ye min dilan ka bɛn ɲɛ, ani i yɛrɛ nalen ye min dilan. A bɛɛ sigilen don nin sanfɛ. O la Ala ka nin fɛnko ɲuman d'an ma. Ala k'o kɛ ka da bɔ kama. Kira yɔrɔma kosɔn, an fa yɔrɔma kosɔn. Sɔli ala rasul. Ala ko Musa ma tuguni, ko tɔ 3 o bɛ Musa ka mɔgɔw la. Tɔ 3 bɛ Musa ka mɔgɔw la. Kelen ye jumɛn? Ko ɲɛmɔgɔ bonya b'u yɔrɔ. Ɲɛmɔgɔ bonya a b'u yɔrɔ. N'u ka ɲɛmɔgɔ ko karisa si k'i jɔ.
u bɛ sigi a jɔ ni ɲɛmɔgɔ ko karisa i faga o tigi b'a faga k'a sɔrɔ a ma yira k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ɲininkali a ma kɛ ni dɔwɛrɛ ni ɲɛmɔgɔ ko nin kɛ u b'o dafalen kɛ o la ko nin kama ni kun b'a saba kama Musa tant que ka nin to u la ne tɛna u d'u ma o la u ye nin ban an yɔrɔ ɲɛmɔgɔ bonya u ye u ban yɔrɔ silamɛ jugu u ye u ban yɔrɔ n y'a fɔ ye sisan sa bonyana cogo o cogo n'a kunkolo tigɛra a bɛ kɛ kulonkɛ fɛn ne sa salen don a salen don wa mɔgɔ caman b'a dɔn k'a salen don tant que ne kunkolo banna kɔni maa caman bɛ siran ka gɛrɛ a la o y'a salen kuma tɛ a ɲɛnɛma ma o la u ye ɲɛmɔgɔ bonya ban a yɔrɔ pewu o fana kɛra masiba belebeleba ye min ye silamɛya bin u nana ni masiba dɔwɛrɛ u nana ni hakilina dɔwɛrɛ o de kɛra binni ka belebeleba sababu ye n'o y'an bi m'o de o ye jumɛn bɛnbaliya bɛnbaliya silamɛya jugu nana ni bɛnbaliya de ye silamɛya kɔnɔ o de y'a to silamɛya cira ka bin ka se ni kɔnɔ in kɔnɔ o de kɛra sababu ye sani n'a y'a sɔrɔ ne kun silamɛw kun bɛnnen don ne kun dilen don da kelen fɛ fanga min kun b'an na kunun a kun bɛ sabati. A ka kɔrɔfɔ labanw na a ye lasa dugudenw wele ka na don da kelen fɛ ani bɔ da kelen fɛ ma u ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sigida ka ɲɛtaa bi o la maa tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ niyɔrɔlata o fɔri ye wa maa bɛna Mohamed lamɛn bɛɛ lajɛlen fana bɛna i niyɔrɔlata sɔrɔ a ka kɔrɔfɔw la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nin baara ninnu sɔrɔla ka kun cɛ ni Kɛlimatu Sahada layidu dili Ala ka jɔnw ma ka sɔrɔ ka dugawu kolo gɛlɛnw kɛ.